juin kalo tile 24 san 2020 aw minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la yan fɔ aw sigiyɔrɔw la ni aw ka kunnafoni ale wagati seli mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw bisimila. Komisariya min ni ale bɛ sɛbɛnni kɔrɔ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ko k'a fɔ ko olu ka munumunu sen fɛ sa juin kalo tile 21 ka taa se juin kalo tile 22 o sufɛla ma ko u bɔra binganikɛla dɔ kan binganikɛla min yɛrɛ sa ni u bolila nɔfɛ ka taga fo Kalabanbugu ale kaburudon o kɔnɔna fanfɛla la wagati min na sa u bɛ n'u tɛgɛ da ni binganikɛla in kan a tilala u la ni ka boli ka don du dɔw kɔnɔ ka kokow ta ka taga a taara k'a ka maramafɛn to maramafɛn min yɛrɛ ni maramafɛn cɛjugu don ni a dilanna irusikaw ka jamana kan ko u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa n'i kɛra nin maa in lakodɔn fɛn sa i ka boli ni ka taga a kofɔ komisariya maaw ye ka sababuya kɛ maa min don maa jugu de don komisariya maaw ko k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan tuguni k'a fɔ ko komisariya maaw ko k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan tuguni ko k'a fɔ ko n'i y'a ye k'ulu sera ka nin maa in lakodɔn k'a sababu bɔra dugukɔnɔdenw de sababu la ko u ka u hakili to u yɛrɛ la n'u kɛra nin maa in ye fɛn ye dɔrɔn u ka taa ni ka taga kofɔ u ɲɛna walasa u bɛ se ka u ka baara nɔgɔya u bolo cogo min na. Jamana ɲɛma ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ko k'u bɛ da an ka jamana ɲɛma ni ka ale dɛmɛ a ka baara la walasa baarabila ko min n'a fɔlen don maa dɔw fɛ o kana se ka kɛ cogoya min na u ye kunnafonidilaw welelen u ka fɔla ko u bɛna bɔ ni ka fara ɲɔgɔn kan sibiri nata in na a bɛna kɛ yɔrɔ min na sa o de ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya taara yɔrɔ min na ko ale bɛna kɛ yen nɔ nin ye a siɲɛ filanan ye ni maa ninnu ko k'u bɛ bɔ ni ka an ka jamana ɲɛma k'ale dɛmɛ a ka baara la ani an ka sariyasu ka olu dɛmɛ walasa dan kana kari o la cogoya min na u ka fɔla sa ko alamusado k'u bɛna maa 1000 ani maa 500 de labɔ ka taa palais de sport la walasa k'a yira k'a fɔ k'u fana bɛ se ka jama labɔ o tɛ u ka jama labɔta bɛɛ ye dɛ sibiridon fana k'u bɛna bɔ juin kalo tile 27 ni ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tuguni ko olu hakilina ye fɛn min ye o de ye ka an ka jamana a ka basigi ani tuguni an ka jamana sariyasu olu ka se ka lawaleya cogo min na a lawaleya cogo la. Ɲininkaliw bɛ sen na ko mun de bɛna kɛ walasa ka an ka jamana ni ka ale bɔ politiki ko o gɛlɛya kɔnɔna la a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ bi taamaw bi sen na ni ka nisɔngoya ka olu yira fanga sinamatɔn maaw olu bannen don olu jamana ɲɛma ni ka sigi ka kuma ani maa minnu nana ka bɔ CEDEAO ta fanfɛla la sa sigikafɔ o tɛ ka kɛ ni maa ninnu ye Imam Mamudu Diko dɔ de bɛ ka fara ale ka jɛkulu maaw kan ka taga a fɛ ani u y'a yira fana tuguni ka fɔ ko donna nataw la ko u bɛna bɔ tuguni ni ka u ka nisɔngoya yira. An bɛ taa kɔkan kibaru la Muritani gouvernement olu ye waleya sugu bɛɛ kɛ tɛnɛndon juin kalo tile 22 san 2020 walasa u ka jamanaden minnu n'olu bi Senegal dugu kɔnɔna la ka sababuya kɛ coronavirus ale banako ye ni datugura olu la ale maa bɛ t'i jɔ sa maa 900 o bɔɲɔngo la ni datuguru la sa marsi kalo tile 25 o tɛmɛni u nana ni maa fɔlɔ minnu ye sa o maa fɔlɔ bɛ t'i jɔ maa 500 o bɔɲɔngo la olu nalen sa u y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ ko u nana u ka jamana kɔnɔ ko a diyar'u ye ko nka u ye gɛlɛya sugu bɛɛ ye u ɲɛ la yanni u bɛna. An bɛ taa Cadikaw fɛ yen nɔ Cadi ale wasaden kalafili min ni ale tun kan ka kɛ san laban in na a yirala k'a fɔ ko o bɛna bɔ a ma ka sababuya kɛ kun caman ye nin y'a san caman ye Cadikaw bɛ fɛ ka u ka wasaden kalafili ni ka o kɛ o tɛ ka se ka kɛ ka sababuya kɛ coronavirus ale banako ye nka nin wagati in na sa a yirala k'a fɔ ko san 2021 ko Cadikaw olu bɛ n'u ka wasaden kalafili ni ka o kɛ ani tuguni ka u ka jamana ɲɛma kalafili ko o bɛɛ lajɛlen kɛ nka nin ko in yɛrɛ bɛɛ la sa u ka jamana ɲɛma a ko kelen bɛ ka ale kɔnɔna fili. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.